Formation minnu bolodalen no centre marginal kono o ye couture broderie ni stylisme modélisme ale san sabani kalo woro kalan o formation tellement fana ban fay o ye san kelen ni kalo woro ye maquillage musoro siri coiffure o fana kalan centre marginal kono o ye san fladi ani kalo woro o fana formation tellement be san kelen ani kalo woro tatouage farafin jabi endu jabi o fana kalan bi centre marginal kono no bana amina i former façon business là donc o kalo woro à ce moment il a diplôme sur il ka baraka jen fambe o ko fa internat bi centre marginal là il se ki dem black na marginal kono shiron dumini abo bela jeli so nga ka baraka centre marginal fleur ni falaje ija strafara la centre marginal be sekou medine centre marginal be bako jikoroni centre marginal be kurufna strafara gitronda ni mogo be renseignement wala la e bi se ka weleli ke 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien bi weleli ke 76 22 01 04 biye sibri mekalo klitan samba flani mogo anenduru o munu sogolembe haka jabarani sola hanga folibe o bela jene ka kenya ko wakati uchukuye ambe awla donia koni yakwa kuna funu wakati seli bakuruba kuna fununa anga fintigila kaw ni Niger fintigila kaw ye bolodi nyogomam ke katatu bamanti wala tikila mogola udaga yoro la mina ka kawfi handa bina dola fuka tagasi bamanti wala tikila mogo wulila kata wala ya tjugumenta ka nyesi hanga fintigila ka mume markala kawfi no oluma handa bina do honi anyogona chamana ko kan kuna funu olubena la si awma o bisimila mekalo kleshegi samba fla hani muga anenduro mena ka kawfe karankaranala dandeli man kawfe no miya anga fintigila kaw ani Niger fintigila kaw ye bulele nyogoma ke ka tatugo bamanti wale tigila mogola ka udaga yoro ka uluchien miye état major général des armées oye ada jiema kluka kunu juma mekalo kle konoto samba fla hani muga anenduro ko anga fintigila ka nunu sera kane baranyuma ke halani ka uni Niger fintigila ka bululi nyogoma re konna la wa aya jira fana ko miye keleke mina munu be anga fintigila ka bolo ko o kera sababu ye ka o deme ni barayna ko sobe wa uya jira fana ko ulika jo ubena o blasinka yasa miye ayasi jamana sabayen be fintigila ka ye uku bululi nyogoma ka dankari ke bamanti wale tigila mogo ka wale ya tejugula ni jamana sabayen be la jelen konna la alamsa shu ka dugu je kunu jumala mekalo kle kononton samba flani muganduru nege kanye saba wagati markala dondala an fintigila ka posium be uka pomi be ne obe wole ko pombleni bambanci wale tigila mogo ye wale ya tejugu ta kanye si hanga fintigila ma ni bara jugu ni kelen kofe miye markala préfet foga se a sous préfet ni a mairie ani uga tribunal nyama ni uyuka tribunal président olu wulila ka ukunda ni yoren ka yasa kataga ni yoren na je chuga mina huye ajira ko miye ma sabai olu de fatura ma kele hale jogina kosobe uyale tahkatani ale lapitali su yasa abise ka frakeli nyuma soro chuga mina wa huya ajira fana ko miye moto jakarta kele o tiena hani fana uye ajira ku selen keneka uye ni yoro nunu kokola je uye marfa kise noyi ha yoro la uye ajira ko ni manu ni waleya mike ni waleya tejugu bari ni wakati na sega lube sena nyinenu be sena mamunu kera ni waleya tejugu kebaga ye ka se ka tege ke ula chuga mina ukanyema munu ni olu sera akeneka olu ye tasibla ke kanyesi mamunu ni olu fatura ani fana uye nogoya dake kanyesi mami ni ale banana ma ko ala ka lafiya ke aye ala ka kisi a mantoroma nyana jami meke sanwosa yasa ka farafina ladala fini ka olu la yakubaya chuga miku uira diema la ni obe wele ko la nuit du textile africain ni otunkan ka ke munu
be a organisation kɔnɔna la olu ye barolasigi kɛ barolasigi min kɔnɔna la u ye a jira ko ɲinanta bɛna kɛ septembre kalo kɔnɔna la sabula ko o kun ti dɔwɛrɛ ye ka kɛɲɛ ni an ka jamana ɲɛmaaw ye san 2025 ka o kɛ seko ani dɔnko san ye ko o hukumu kɔnɔna la u ye a bɔ a dɔgɔkɔrɔ ka bila septembre kalo la yaasa a baaraw bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogoya min na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kunkɔrɔta sɔrɔ a kɔnɔna la cogoya min. Ka kɛɲɛ ni maa dɔw ka waleyaw ye waleya min ni u bɛ ka jamanadenw wele ka fitinɛ wuli ka na jamana kɔnɔna la tarata don mɛ kalo tile 6 san 2025 an ka procureur général près de la cour d'appel de Bamako Amadou Gindo ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale dɔn balo bola ale ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin maa bɛɛ lajɛlen ma ko maa o maa de bi n'i kɛra fitinɛ wulili sababu ye ka jamana in kɔnɔna la k'i k'a bila e kunna ko u bɛna tɛgɛ kɛ e la i ni ɲangili min ka kan o bɛna da e kan wa a y'a jira fana ko ale ye yamaruya di Bamakɔ procureur bɛɛ lajɛlen ma ko n'u ye maa o maa sɔrɔ min bɛ ka fitinɛ wuli jamana kɔnɔna la ko u ka tɛgɛ da u kan u k'u minɛ ni ka kɛɲɛ ni an ka sariya sunba ye wa ko k'u ɲangi ka kɛɲɛ ni o sariya sunba kelen fana ye sabula a y'a jira k'an bɛ wagati min na i ko bi ko Mali mago tɛ fitinɛ la ko Mali mago bɛ bɛn ani kelenya de la ko an ka kan k'a ɲini ka bɛn ni kelenya ka o de sabati an ka jamana kɔnɔna la ka fara an ka jamana ɲɛmaaw ka yaasa min ye bamanciwale o bɛ se cogoya min na ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la. Sira min bɔ Joyilakaw fɛ ka taa Kuwale fo ka se Masigikaw fɛ yen nɔ Banikɔ marabolo la ni o sira baaraw kun bilala sen kan kabini san 2023 minisiriw ka lajɛrɛ senfɛ min ye yen sigibagaw ye u ye a jira ko a baaraw ma se ka laban halisa u ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaaw ma ko u k'aw dɛmɛ yanni samiya cɛ sabula u y'a jira ko salon samiya kɛra sababu ye ji ye tiɲɛni don kosɛbɛ u kunna ko ji ye sira in tiɲɛ wa fo tɛmɛli yɛrɛ kun ka gɛlɛ u ma o hukumu kɔnɔna la k'u b'a ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ ni baara min bilala sen kan kabini ni san 2023 ko fɛɛrɛw ka sigi sen kan yaasa a baara a bɛ se ka kɛ ka laban cogoya min na ni yɔrɔ sigibagaw u bɛ se ka lafiya sɔrɔ samiya kɔnɔna la ka tɛmɛ a sira la ka sɔrɔ u ma dekun sɔrɔ u ma tɔɔrɔ sɔrɔ. Alamisadon mɛ kalo tile 8 san 2025 primature kɔnɔna la an ka premier ministre général de division Abdoulaye Mayiga ye Japon lasigiden min bɛ an fɛ yan Mali kɔnɔna la o bisimila ni o Yuko Murata ye u ka lasigi kɔnɔna la u kumana fɛn min kan o ye Mali bɛ se ka i jɔyɔrɔ fa cogoya min na ɲɛnajɛ min bɛ kɛ san o san ni o bɛ wele ko l'exposition universelle ɲina san 2025 ta min kan ka kɛ Mali bɛ se ka ye a kɛnɛ kan cogoya min na ni o baara daminɛra kabini ni avril kalo tile 13 n'a kun kan ka cɛ octobre kalo tile 13 san 2025 Osaka Kansai kaw fɛ Japon marabolo la min ye Japon lasigiden a y'a jira ko utukalo tile 2 min natɔ filɛ nin ko min ye Mali tɔgɔlasu kɛrɛnkɛrɛnnen o bɛna na kɛ o don ye ko u kɔni ka laɲini belebele o ye min an ka premier ministre général de division Abdoulaye Mayiga haka ye a kɛnɛ kan ko o bɛna kɛ nisɔndiya ko ba ye olu ye. Yaasa fɔ ka bɛn bɛ se ka kɛ Mali ɲɛmaaw ani Barigoldu ɲɛmaayaso ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min an ka dugu jukɔrɔ nafolo baarakɛlaw ka syndikaw ni o ye Sinacom ye olu ye sɛbɛnfura kɛ k'a ci an ka jamana ɲɛmaaw ma ni o jɛkulu ɲɛmaa ye Alassane Mayiga ye u ka sɛbɛnfura in kɔnɔna la u ye a ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ ko u ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa min ye bɛnkan ye o bɛ se ka kɛ u ni Barigoldu ɲɛmaayaso ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na u ye a ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ ko u ka laɲini belebele ye min ye Somilo SA ani Gungoto SA ni o ye Barigoldu maaw ta ye
ko olu ka se ka dayɛlɛn cogoya min ani cakɛda fila min kofɔlen filɛ nin o maa minnu minɛnen bɛ an ka jamana ɲɛmaaw fɛ ko olu ka se k'a labila ko olu kɔni ka laɲini belebele ye min ye an ka jamana ɲɛmaaw ani barigɔlidu maaw u ka se ka fɔ ka bɛn kɛ baaraw ka se ka daminɛ cogoya min na jamana yɛrɛ ka se ka ita sɔrɔ a la ani fana barigɔlidu ɲɛmaayaso ka se ka ita sɔrɔ a la minnu yɛrɛ bɛ baara kɛ nin sanu bɔyɔrɔ in na olu fɛnɛ ka se ka u ka denbaya labalo a la u ye foli kana se kosɛbɛ an ka jamana ɲɛmaaw ma u ka wuli ka jɔ la nin ko in na wa u y'a jira fana ko min ye barigɔlidu ɲɛmaayaso ye ko olu fana ye a jira k'olu labɛnnen bɛ sanga ni wagati ni jamana ye fɛn min fɔ ka se ka baara kɛ ni o ye yaasa u yɛrɛ bɛ se k'u ka baaraw daminɛ cogoya min na. Yaasa ka ji kunbɛnnaw dilan dire marabolo kɔnɔna la ONG Action contre la faim ni a dɛmɛbagaw ye fɛɛrɛ sigi sen kan ka o baaraw bila sen kan u ye a jira ko min ye sefa wari miliyɔn 7 o de bɛna don baara in dafɛ wa a baara bɛna kɛ tile 14 de kɔnɔna la u ye wele bila dire sifinaka maa 200 ma minnu bɛna u dɛmɛ baara in kɔnɔna la wa a kolomukarilu kɛnɛ kan min ye dire ɲɛma caman olu tun bɛ a kɛnɛ kan a nisɔndiya o bonyara kosɛbɛ. Min ye brigade mobile d'intervention ni o ye douane maliyɛnw ka cɛden dɔw ye olu ye tɛgɛ kɛ bolimafɛn dɔ la min tun bɛ ka bɔ segukaw fɛ mɛ kalo tile 8 san 2025 Moribabugukaw fɛ yen nɔ mobili in kɔnɔna la u ye tɛgɛ kɛ sukaro sagi 200 fo ka se waxi tissu koli 5 ɲɔgɔnna ma minnu tun bɛ ka don Bamakɔ kɔnɔna la ka sɔrɔ a tɛ ka kɛ ni sariya ye u y'a jira ko nin fɛn minnu fɔlen filɛ nin ye ko u kun dogolen bɛ ni bolimafɛn kɔnɔna la o kɔfɛ mɛ kalo tile 9 san 2025 Welesebugukaw fɛ yen nɔ u ye tɛgɛ kɛ cɛ dɔ la min ka bolimafɛn kɔnɔna la sanu garamu 7 ni a kunkanfɛ o tun bɛ a kɔnɔna la min fɛnɛ tun bɛ ka don an ka jamana kɔnɔna la ka sɔrɔ a ma kɛ ni sariya ye u y'a jira ko ni cɛ in tun bɛ ka bɔ Gine marabolo de la nin wagati in na sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na yaasa ka se k'a dɔn a ye sanu in bɔ yɔrɔ min na o ka se ka dɔn cogoya min na wa min ye douane ɲɛmaayaso ye u ye foli kana se kosɛbɛ u ka cɛdenw ma u ka nin baara ɲuman in na wa k'u b'a ɲini u fɛ u ka u jija halisa yaasa ni ɲɔgɔnnaw bɛ se ka caya jamana kɔnɔna la cogoya min na walejugu kɛbagaw dan ka se ka segin u ka walejuguw la. O b'an ta an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Rusikaw fɛ yen nɔ Moskukaw fɛ yen nɔ u ka place rouge kɛnɛ kan u ka yɛrɛma hɔrɔnya san yɛlɛma ta ko 80 kɛnɛ kan Vladimir Putin kun nisɔndiyalen dɔ kosɛbɛ wa a y'a ka nisɔndiya jira a y'a jira ko u ka finitigilakaw ye baara min kɛ nin kɛnɛ kan a ye foli kana se u ma kosɛbɛ wa a y'a jira ko baara in ɲɛna kosɛbɛ fana wa a ye foli kana se u ka finitigilaka minnu kɛra sababu ye ka u bɔ Alemaɲi ka jɔnya juru la a ye foli kana se olu fɛnɛ ma nisɔndiya bonyara kosɛbɛ maaba caman o tun bɛ a kɛnɛ kan yaasa ka a nisɔndiya ka o kɛ Rusi jamana ɲɛmaa fɛ cogoya min. Alamisadon mɛ kalo tile 8 san 2025 min ye Chine jamana ɲɛmaa Xi Jinping ka ale ye a jira k'a to Moskukaw fɛ yen nɔ ko min ye Chine ani Rusi ye ko u bɛna u bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ yaasa min ye kiriw bɛ se ka tigɛ cogoya min na diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sariya kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen bɛ se ka minɛ ka kɛ kelen ye cogoya min na u ye a jira ko u bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan ka baara kɛ ni Conseil de sécurité de l'ONU maaw ye yaasa o baaraw bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogoya min na a kɛrɛfɛ min ye Rusi jamana ɲɛmaa Vladimir Putin ale tun bɛ a kɛrɛfɛ yaasa ka se ka bolodi ɲɔgɔnma min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka o jira cogoya min na u tun bɛ u ka kunnafonidilaw ka kuma barani na ka nin da diɲɛ ma tulo kan. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibilabarakɛbagaw fo sabula olu jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na an b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma ni Ala ma an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ don wɛrɛ ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukuran.